tɔgɔ ye Mohamed Sori Jakite ne ye denmisɛnw ka jɛkulu n'a bɛ fɔ a ma ko CNJ Mali n'o kuma lasela dangan filanan ye INTM ye laɲini min kɛ laɲini fana y'u ka hakɛ de nka hakɛ kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ hakɛ wɛrɛw fana gulonnen don a la o ye jumɛn ye bi bi in na Mali kɔnɔ n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko denmisɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ a bɛ denmisɛn miliyɔn 10 ani kɔ bɔ donc n'i y'a lajɛ o jamana min kɔnɔ ni o bɛɛ ye sifin baarako ka gɛlɛn ka tila ka n'a fɔ ko minnu si sera baarabila ma walasa kuraw ka don n'a fɔra ko ka dɔ fara olu ka baara kɛli kan hali bi n'i dun y'o lajɛ a bɛ fɛn caman caman ko fɔ fɛn misali dɔ ye jumɛn ye Mali la a yirala k'a fɔ ko Mali espérance de vie ye 45 ans 45 ans déjà Mali kɔnɔ a bɛ yira k'a fɔ ko i ni tagali de ka surun ka tɛmɛ toli kan ni a fɔra ko mɔgɔ jamana min b'o lahala la ko baarakɛlaw ka baara kɛ fo san 65 o kɔrɔ de sisan ko denmisɛnw ka baara sɔrɔ tɛ u hakilinaba ye ka da mun kan an b'a fɔ ka da mun kan o jumɛn a bɛ se ka kɛ anw ka faamuya la an filila nka anw ye o de faamu parce que jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira a ka nin mandat in na a ka présentation solennelle la de serment na ko a y'a ka nin mandat in ta ka di denmisɛnw de ma bon n'an y'a lajɛ k'a fɔ olu yɛrɛ ka jamana in a ka mandat in kɔnɔna na o négociation belebeleba fɔlɔ min kɛra yɛrɛ k'a fɔ ko ni denmisɛnw kun kan o kuma fɔra a la o ye nin INTM mɔgɔw ka nin grève in ye bon o grève kɔnɔna na a fɔra a diyara n ye a bonyana ma k'a fɔ ko INTM ka kɛlɛ kɛ ko walasa denmisɛnw ka ta baara la bon o tɛ o kuma in a ɲɛna mais an bɛ mun fana fɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna o tɛ jɛ tiɲɛ o ye jumɛn ye a kɛra cogo o cogo denmisɛnw de bɛ ta baara la fo bɛɛ k'i ka hakili latigɛ o la k'a fɔ ko a kɛra cogo o cogo ni mɔgɔ bɛ ta a kɛra mɔgɔ kelen o a kɛra mɔgɔ miliyɔn kelen o denmisɛnw de bɛ ta baara la parce que a bɛ daminɛ waati la san 18 ka taa se fo san 35 ma fo 42 donc olu bɛɛ ye sifinw de ye an ka faamuya la donc n'u ko de u ye kɛlɛ kɛ walasa dɔ ka fara a kan an b'a fɔ ko tare tare nka dɔ fana tɛ se ka fara mɔgɔ tata kan fo k'a sɔrɔ minnu fana bɛ olu bɔra yen bon solution min b'an bolo ka f'u ɲɛna o ye mun ye dɔrɔn an y'a f'u ɲɛna bi Mali mako bɛ galabu kɛnɛya de la pour que Mali ɲɛtaa ka sabati o ye jumɛn ye ressources humaines efficaces efficacité kɛnɛya b'o la galabu kɛnɛya b'o la bon n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Mali administration c'est vrai que a bɛ ka rajeuni dɔɔni dɔɔni mais a niveau dɔw bɛ yen a caman ye maakɔrɔw ye donc kuma caman u b'a fɔ ko sisan an denmisɛnw ko niveau t'an na nka an bɛ mun fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna c'est à dire que mɔgɔ ni niveau tɛ na diɲɛ fɛn bɛɛ ye kalan de donc ji bamananw ka kuma don ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni de voilà donc o yɔrɔ ninnu na an b'olu de fɔ maintenant solution min b'a la an y'o fɔ an ka laɲini tɛ fonction publique dɔrɔn ye k'a fɔ ko denmisɛnw bɛɛ lajɛlen ka don fonction publique la o t'anw ka laɲini an b'a ɲini gouvernement fɛ u ka hali fɛɛrɛ wɛrɛw latigɛ mun b'a to denmisɛnw bɛ se ka kɛnyɛrɛye baaraw k'u yɛrɛta baaraw kɛ mais o yɛrɛta baara ninnu fana tɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min b'o yɛrɛta baaraw kunna olu ye fonctionnaires ye donc a ɲɛna o a ma ɲɛ o a caman na olu ka mago t'a la olu kɔni ka sara tɛna tigɛ i ma donc olu bɛɛ bɛ a to ni futinɛ bɛ na denmisɛnw dusu la u bɛ se ka manipuler ka don sira caman fɛ hali bi an b'o de ye n'i y'a ye marches ni fɛnw bɛ kɛ a bɛ fɔ ko jeunes de bɛ bɔ ka taa kɛ dɔwɛrɛ tɛ o barantanya de don sinon ni baara bɛ mɔgɔ la jɔnni b'i ka baara bila ka taa marche kɛyɔrɔ la donc ni État bɛ fɛ hali bi o stabilité ka na donc n'an ma se ka baara di jeunes bɛɛ ma mais au moins a ka yira u la k'a ŋaniya b'aw kɔnɔ o ŋaniya ye jumɛn ye baara kelen-kelennin minnu bɛ yen a kana kuma ɲɛ u ma nka an kɔni bɛ mun fɔ ka gɛlɛya o ye de kuma kɔni ka kɛ mun ye denmisɛnw a bɛna bila aw ka hakɛ kɔnɔna na walasa caman ka se ka bɔ aw ka baarako gɛlɛyaw la kuma laɲini yɛrɛ yɛrɛ y'o de parce que Mali denmisɛnw a mana kɛ a kusi o kusi o a kalannenw minnu ye tubabu kalan kɛ o minnu ye arabu kalan kɛ o minnu yɛrɛ ta kɛ mɔni ye minnu ye sɛnɛ kɛ jagokɛlaw an bɛɛ de bɛ baarako gɛlɛya la minnu bɛ burusiw kɔnɔ fan o fan jamana in teriyara fan o fan an bɛɛ de bɛ baarako gɛlɛya la
ni an muɲunen n'u ka sabali jamana ka se k'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ u ka baaraw ka se ka yiriwa parce que o dɔrɔn de bɛ se ka jamana in fɛnɛ yiriwa o de y'an ka laɲinibaw ye bi donc ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka denmisɛnninw basigi ni olu baaraw ye o de b'a to jamana ɲɛmɔgɔ ye kuma min fɔ an bɛ se k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko vraiment a ye layidukan mun di a ka gouvernement bɛ k'a waleya an ka laɲini olu de ye